Kwa mandrunya ya ka mafu ya ji ani yankuma n balima lajɛlikɛbagaw ni ye video ja kunkurunin damadamanin ye min laɲini ka Mali sɛnɛfɔw kan n'a bɛ f'o ma Sikaso sɛnɛfɔw kan n'a bɛ f'o ma ko Supere ka o jɛnsɛn k'a kɛ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye sɛnɛfɔ ye nka o tɛ sɛnɛfɔw kan mɛn wa o tɛ se k'a fɔ n'u ka kan bɛ ka tunun u la nka n'u bɛ bamanankan mɛn walima u bɛ julakan mɛn nin video in laɲini de ye walasa olu ka se ka u ka tɔmɔta sɔrɔ u fa kan na n'o ye sɛnɛfɔkan ye sɛnɛfɔkan ye kan nafamanba ye Mali la kan 13 min bɛ yen n'o bɛ wele durakan ofisiyɛliw kɔnɔ ni a fɔra ko sisan sɛbɛnni bɛ se ka k'a kanw na kalan bɛ se ka k'a kanw na n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ko les 13 langues officielles sɛnɛfɔkan b'o kanw cɛla Côte d'Ivoire sɛnɛfɔkan ye kan nafamanba ye parce que Côte d'Ivoire nord fanba bɛɛ ye sɛnɛfɔkan fɔ Burkina fana o kelen don région caman bɛ yen i n'a fɔ Banfora olu bɛ kuma sɛnɛfɔkan na nka jateminɛ ye min yira ni san damadama in na san 10 damadama in na k'a ye k'a fɔ an ka kan in bɛ ka tunun a bɛ ka tunun cogo di bamanankan ni julakan n'olu kɛlen bɛ an sigiɲɔgɔn ye depuis san caman olu bɛ ka dunni kɛ an ka kan na sɛnɛfɔ caman bɛ yen le fait que o tɛ ka kan in fɔ ɲɔgɔn ye tuguni bamanankan ni julakan ni maninkakan bɛ ka kan in latunun mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛfɔ jamu b'u la sɛnɛfɔ siyaw don nka o tɛ sɛnɛfɔkan mɛn tuguni ni ka nin baara laɲini de ye walasa ka se ka sɛnɛfɔkan min bɛ Mali la n bɛ kelen damadamanin dɔn a la ale ni n jɛɲɔgɔnw ni n teriw bɛ damadamanin dɔn an ka se k'o janse video ja damadamanin na komi sisan réseaux sociaux carila TikTok bɛ yen YouTube bɛ yen WhatsApp bɛ yen walasa bɛɛ ka se ka damadamanin sɔrɔ a la baara in laɲini de y'o ye ne tɛ lingwisi ye n ma lingwisi kalan kɛ nka komi an ka kan bɛ ka taa ko an fana y'a laɲini an bɛ min dɔn réseaux sociaux ni technologie la an ka se ka damadamanin tɔmɔ walasa ka kan in jɛnsɛn nin baara in tɛna se ka kɛ k'a sɔrɔ ko kɔlɔlɔ ni majɛ t'a la majɛw ni fɛnw mana y'a la a ma labɔ a kama minnu bɛ yen n'u b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka farakan dɔ kɛ walasa ka baara in tɔ laɲɛ u bɛɛ ka fara n kan bisimila u bɛ se k'u ka farakanw bila ka na donc an bɛna kuma min kan n'o ye sɛnɛfɔ mara yɛrɛ ye jumɛn ye n'a bɛ f'o ma sɛnɛfɔ jamana donc komi nanzaraw ye yɔrɔ tugu ka bɔ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ni sɛnɛfɔ jamana tun kan ka kɛ i n'a fɔ a ka kɛ jamana ye ni ne tun bɛ ka quartier voilà donc an b'a ye k'a fɔ ko a fan dɔ bɛ Mali la a fanba dɔ bɛ Côte d'Ivoire a fan dɔ bɛ Burkina ale ni a fan dɔ bɛ Gana donc n'i y'a jateminɛ Mali la Superew bɛ yen Mamaraw bɛ yen n'a bɛ f'o ma Miyankaw donc Côte d'Ivoire Taganaw bɛ yen Jiminiw bɛ yen Jabaraw bɛ yen Kafibew bɛ yen Burkina a caman fana bɛ yen Gana Nafaraw bɛ yen donc répartition de filɛ nin ye Côte d'Ivoire sɛnɛfɔw bɛ sɔrɔ dugu min na ka caya dɔ ye Kunjali ye dɔ ye Madinani ye dɔ ye Segulon dɔ ye Tɛgɛrɛla dɔ ye Koroko Fɛrkɛsɛdugu Kajola Tabakala Mali la o bɛ sɔrɔ ka caya Sikaso Kucala San Segu
surtout Ɲunu mara la Losennaro ni Ɲunu mara la ka taa Kemasina fan fɛ ale ni o bɛ sɔrɔ Kati fana o ye sigifɛ ye Burukina o bɛ sɔrɔ région na i n'a fɔ Banfula région Orodala Kɛnɛdugu province fo ka taa fo Côte d'Ivoire frontière la Ghana o bɛ Ghana nord-est la n'o ye Ghana ye donc n'an y'a jateminɛ komi diɲɛ kan fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ classelen don de diɲɛ mɔgɔw fɛ k'a fɔ nin y'u ka jɛkulu ye o bɛ nin fan min na donc sɛnɛfɔkan bɛ kan famille min na a bɛ fɔ o de ma nanzarakan na ko la famille nigéro-congolaise donc o ye sɛnɛfɔkan b'olu ka famille de la sɛnɛfɔkan kelen t'o famille na o famille na groupe min bɛ yen o ye groupe 7 de ye sɛnɛfɔkanw bɛ yen ale ni maninkakanw bɛ yen n'o ye mandenkaw ye bamanankanw nka n'i y'a jateminɛ sɛnɛfɔkan ale ni mandenkanw olu tɛ groupe kelen na sɛnɛfɔkan bɛ groupe voltaïque la groupe voltaïque olu a bɛ fɔ a ma groupe olu groupe dɔ ye sɛnɛfɔkan bariba n'o bɛ bɔ Benin Yoruba o bɛ Benin ni Nigéria Igbo ani Bomu n'o ye bɔbɔkan ye Mɔsi olu ni sɛnɛfɔkan bɛɛ bɛ kan kelen na n'a bɛ f'o ma groupe voltaïque maintenant mandenkan de la bamanankan ni bisa ni jamukan ni julaw bɛ yen tɛ groupe kelen ye nka o bɛɛ bɛ famille kelen na n'o famille tɔgɔ ye ko la famille nigéro-congolaise donc n'i ye sɛnɛfɔkan ta sɛnɛfɔkan fana na groupe fitininw jɛkulu de bɛ a la n'o jɛkulu tɔgɔ fana b'a la parce que ale ye groupe ba kelen ye mais ne donna a fana kɔnɔ jɛkulu misɛnninw caman b'a la donc n'i nana Mali la i bɛ sous-préfet sɔrɔ yen o de ye sɛnɛfɔkan fanba bɛɛ ye Mali la ka taa Kapoloka n'o Kapolondugu Sikaso Kucala Kajolu Nanirke région des Cascades o bɛ Burukina ale ni Kajuru fan dɔ la n'i ye ta Mamara n'a bɛ f'o ma Miyankaw olu Mali la olu t'u jate sɛnɛfɔ ye nka kan na n'i taara kan ka sira fɛ ni sɛnɛfɔw bɛɛ bɛ kan kelen fɔ i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn faamuya danfara fitinin dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc ni classement ta k'a lajɛ Mamaraw n'o ye Miyankaw olu ka kan bɛ to sɛnɛfɔkan groupe de kɔnɔ o ka ca Kucala Sikaso San o bɛ Burukina fana ka taa Burukinaso fan fɛ ani Tɛngrela Côte d'Ivoire o mana bɔ yen an ye Cɛbaraw ta Cɛbaraw olu ye sɛnɛfɔw ye minnu bɛ Kɔrɔbɔrɔ mara la olu ka ca Kɔrɔbɔrɔ mara la ni Kɔrɔbɔrɔ ta Cɛbara de bɛ fɔ yen Ɲarafolo olu bɛ Fɛrɛkɛsɛdugu donc Côte d'Ivoire Nafaranw olu bɛ Karakoro Nabiye Kɔmɔrɔdugu Sirimacali Côte d'Ivoire Nafaraw fana bɛ yen dɔw bɛ bɔ Ndugu ale ni dɔw bɛ Ghana tilebin fan fɛ Jiminiw olu bɛ Tabakala Basawa Bɔnɛridugu Fumolo olu Côte d'Ivoire donc n'i ye Jiminiw fana ta tuguni i bɛ taa sɔrɔ ni Jiminiw fana ta groupe caman de fana bɛ Jiminiw fana kɔnɔ Kafebelew fana bɛ yen olu bɛ Siraso Daba Nafuma Kanuka donc ni groupe caman bɛ yen mais nin t'a bɛɛ ye groupe wɛrɛ fana bɛ yen minnu ye sɛnɛfɔ ye minnu mago t'a liste la yan toujours k'a yira k'a fɔ ko sɛnɛfɔkan carilen don voilà donc o mana bɔ yen an bɛ na Mali la n'an nana Mali la sɛnɛfɔkan bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn Mali la donc n'i y'a jateminɛ an ɲɛ bɛ nin yɔrɔ min na tan nin de ye sɛnɛfɔkan maraw ye Mali la ka taa Kajuru Sikaso Kucala ka yɛlɛ ka taa San voilà nin ye sɛnɛfɔkan fɔ yɔrɔ de ye n'i ye nin mara yɔrɔ lajɛ olu ni Burukina bɛ danfara la ka taa ɛsi fan fɛ kana dugu ma san o ni Côte d'Ivoire bɛ danfara la bon n'i ye jateminɛ Mali superficie la Mali bonyana i b'a ye k'a fɔ ko sɛnɛfɔw ka yɔrɔ n'i y'a jateminɛ i b'a fɔ k'a ka dɔn ko Mali bonyana mais jama cayara n'i y'o fara ɲɔgɔn kan 2013 jateminɛ dɔ la a y'a jira k'a fɔ ko ni bamananw bɔra cayara Mali la ko sɛnɛfɔ groupe de bɛ yen sɛnɛfɔ groupe o t'a jira k'a fɔ ko sɛnɛfɔ min bɛ Sikaso k'olu dɔrɔn dɛ
taa sɛnɛfo Kajolo Sikaso cɛla fo Same olu fara ɲɔgɔn kan bamaraw mana bɔ yen olu de bɛ na caya la o chiffre tun b'a yira k'a fɔ ko ils étaient u bɛ taa 12% kɛmɛ kɛmɛ sara la 12